Yarabolo debout sur les remparts ule ye wuli ka jɔba dɔ kɛ juma tɛmɛlen walasa cogoya min na MINUSMA o bɛ se ka ta ka bɔ Mali jamana kɔnɔna la. Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye fɛɛrɛ tigɛ maliden 69 olu kɔni nana ka bɔ Sudan jamana kɔnɔna la ni a yɛrɛla k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ nin waati ninnu na. Mais kalo tile 15 nata in na a yɛrɛla k'a fɔ ko ɲangili wale kɔni bɛna ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu kɔni bɛ baga u yɛrɛ ma ka finitigilakaw ka olu kɔni ka uniforme ka olu don u la. Gawo fasoden jɛkulu olu dɔw faralen ɲɔgɔn kan olu kɔni ye Belle le cerveau ka o kɔni wele bɔgɔ jɛnɛ kan ni ale ye yɛrɛwolo debout sur les remparts o ɲɛma ye ni olu kɔni ka wuli ka jɔ ɲɛsilen tɛ dɔwɛrɛ ma ka MINUSMA gɛn ka bɔ Mali jamana kɔnɔna la. An balimaw an bɛna ni kibaruyaw ni walanwalaw ye aw ka bidon kibaru kɔnɔna la. Bi kibaruya fɔlɔ o kɔni bɛna tali kɛ yɛrɛwolo debout sur les remparts olu ka wuli ka jɔ la juma tɛmɛlen palais de la culture la ni o laɲini kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa MINUSMA o bɛ se ka ta ka bɔ Mali jamana kɔnɔna la. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ yɛrɛwolo debout sur les remparts olu kɔni ka wuli ka jɔw kɔni cayalen don k'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ fɛ MINUSMA o kɔni ka ta ka bɔ Mali jamana kɔnɔ. Hakilila jiginna MINUSMA ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka waati bankuma sera Mali la ni k'aw ladɔnna k'a fɔ ko juin kalo nata in na o tile 29 yɛrɛ kɔni na MINUSMA ale waati hakɛya min kɔni b'ale bolo o kan ka ban o la. Nka an bɛ waati min na i ko sisan a ka baaraw bɛna segin ka lakurakuraya walima a bɛna taa maa kɔni tɛ fɛn dɔw la. Nka o waati kelen kɔnɔna la yɛrɛwolo debout sur les remparts olu ka wuli ka jɔw cayalen don ko fo MINUSMA o kɔni ka ta ka bɔ Mali jamana kɔnɔna la. Ni fasoden jɛkulu in olu kɔni ka faamuya la ko MINUSMA kɔni bɛ Mali jamana kɔnɔna la ko nka ko ɲati kɔni tɛ a la ko a nakun bɛrɛbɛrɛ yɛrɛ kɔni ye Mali la ni o ye walasa lakana o kɔni bɛ se ka sabati ko a kɔni ma o jɔyɔrɔ kɔni fa. Ni jɛkulu in maa dɔw yɛrɛ kɔni ka fɔ la ko MINUSMA kɔni de ye sababuya la ni ko tɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka juguya sabula olu kɔni ka faamuya la ka fɔ ko MINUSMA o kɔni de ka dɛmɛ ko o bɛ ka fanga kɔni don jatigɛwale tabaw la. Ni hakilina ninnu kɔni ne kun ye nin jɛkulu in olu kɔni ka wulikajɔba kɔni kun ye juma tɛmɛlen na avril kalo tile 28. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye maliden 69 olu nana ka bɔ Sudan jamana kan ka sababu kɛ kɛlɛ ye. Kibaruya min sera ma olu ye a yɛrɛ ka fɔ i n'a fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni kun ye a laɲini cogoya min na ko u bɛna fɛɛrɛ kɔni tigɛ walasa maliden minnu bɛ Sudan jamana kan kɛlɛ kɔnɔna la yen nɔ olu ɲuman bɛ se ka segin so cogoya min na. O hukumu kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye comité de crise dɔ kɔni sigi sen kan ni o ka baara kɔni bɛna ɲɛsin ka dɛmɛ kɔni don malidenw ma minnu bɛ Sudan jamana kan olu ka se ka segin ka na Mali jamana kɔnɔna la. O de hukumu kɔnɔna la juma tɛmɛlen avril kalo tile 28 maliden 50 olu kɔni nana ka bɔ Ethiopie jamana kan. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko ninnu kɔni nacogo ko a baara kɔni ma nɔgɔya ko sabula ko kɛlɛ bɛ Sudan jamana kan cogo ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni kun ye a laɲini ka fɔ ko avion kɔni ka bɔ Mali la yan ka taa u ta ɲɛ kelen Sudan kana ko o kɔni kɔlɔlɔ kɔni kun bɛ sɔn ka bonya. O hukumu kɔnɔna la u ye fɛɛrɛ kɔni tigɛ ni maliden ninnu olu taara Ethiopie jamana kan ka u to yen nɔ tuma min na fɛɛrɛ sɔrɔla ka tigɛ ka sɔrɔ ka na ni u ye Mali jamana kɔnɔna la. Ko wa o bɛ ɲɛma sibiridon fɛnɛ maa 19 olu fɛnɛ nana ten cogoya la ni k'aw ladɔnna k'a fɔ ko ni maa 69 fɛn fɛn kɔni nalen filɛ nin ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔ kɛnɛ u ni na ko wa ko baasi tɛ u la. Nka Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko u kɔni bɛna dɛmɛ don ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma. K'aw ladɔnna k'a fɔ ko kabini u nadon yɛrɛ kɔni ko wari hakɛya dɔ kɔni dira u ma ni o kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ. Nka jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni a yɛrɛ ka fɔ ko olu kɔni ka dɛmɛ tɛna dan o dɔrɔn ma k'u kɔni bɛ fɛɛrɛ kɛ walasa cogoya min na ni maa ninnu u bɛ se ka kunsɔrɔyɔrɔ sɔrɔ Mali jamana kɔnɔna la. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ taa sɔrɔsifiniw fo ka taa se tenue wɛrɛw ma ka olu ta ka don u la. A yɛrɛla k'a fɔ ko ɲangili bɛna kɛ nin waleya ninnu na. Kibaruya minnu sera ma olu ye a yɛrɛ ka fɔ ko mai kalo tile 15 nata in na ko ka ta o la fo ka taa fɔ mun kɔni kɛra ko ni mɔgɔ min kɔni yera ka sɔrɔ i tɛ finitigilaka ye ka taa sɔrɔ surasifini b'i la walima Mali finitigilakaw olu ka fini wɛrɛw kɔni b'i la ko ni sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛl'i la ka yɛrɛ k'a fɔ ko e kɔni tɛ finitigilaka ye ko kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka ɲangili dɔw kɔni lase i ma. Ko maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ nin waleya ninnu kɛ ko bɛnta kɔni tɛ ko sabula sariya yɛrɛ kɔnɔna la ko nin waleya ninnu kɔnnen don. Ko wa nin waleya ninnu bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ni maa jugu olu kɔni bɛ se ka tiɲɛli kɛ dugu kɔnɔna la ka caya. Ko o de hukumu kɔnɔna la avril kalo tile 12 san 2023 kɔnɔna la ko jatigɛwale taba minnu ye banbagaciwale kɔni kɛ Sevare aéroport la ko ni maa ninnu kɔni na ko i kɔni tun bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ ko Mali finitigilakaw olu kɔni ka tenue de bɛ u kana. K'aw ladɔnna fɛnɛ ka fɔ ko finitigilakaw olu kɔni ka tenue ninnu ko u kɔni sɔrɔ man gɛlɛn sabula ko u kɔni da ka nɔgɔn an ka sugu kɔnɔlaw la. Ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye waliya ye mun kɔni fɛnɛ b'a to maa caman kɔni bɛ se ka tenue ninnu kɔni san ka don u yɛrɛ la. Ko ni sisan kɔni tɛ
ko maaw kɔni kun kelen do ka a doni kɔni yamaruya u yɛrɛ kan ko ga u kɔni kun bɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko ni galon kɔni t'a la walima ni gradi ninnu t'a la ko u tɛ baasi ye ko o bɛɛ lajɛlen kɔni de bɛna bɔ a la k'a daminɛ mɛkalo tile 15 la ko finitigilakaw ka tenu ko a kɔni mana kɛ a sugu sugu ye ni o kɔni sɔrɔla i la ko o kɔni bɛ kɛ ɲangili ka ɲɛsin i ma ko wa a ɲangili ninnu olu dɔw bɛ se ka kɛ san 2 kaso ye ko walima amande dɔ kɔni fɛnɛ sarali ni o bɛ daminɛ 5,000 fo ka taa bila 10,000 na surasifini ninnu kɔni ka se ka u bɔ mɔgɔw ka bolo kan bɛɛ ka se ka san i n'a fɔ cogoya min ka d'a ye o dabilali o baaraw olu bɛna daminɛ mɛkalo tile 15 ko wa k'a ta nin don in na ka taa maa kɔni mana sɔrɔ nin na o tigi kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko ɲangilibere kɔni bɛ a ɲɛ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye Gawo kɔnɔna la fasoden jɛkulu dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko MINUSMA ka tali man da u ye wa o waati kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ninnu ye Ben le Cerveau ka o kɔni wele bɔgɔ jeninen kan ni o ye Yɛrɛwolo debout sur la rempart o ɲɛma ye kibaruya min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Gawo yen fasoden jɛkulu kɔni caman olu kɔni ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka yɛrɛ k'a fɔ ko MINUSMA ka tali ko o kɔni daman di olu la k'an bɛ waati min na i ko sisan ko MINUSMA kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ olu kɔni ka dugu la ko hali ni ye k'a fɔ ko jamana kɔni ka cakɛda dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko olu bɛ baara la ko hali bi ko wa ko ka o yɛrɛ fɛnɛ bɔ a la ko dutigi caman kɔni bɛ yen nɔ ko MINUSMA sababuya la olu kɔni selen don u ka denbayaw kɔrɔ ko maa caman kɔni de bɛ yen nɔ minnu kɔni dahirimɛ o bɛ MINUSMA la ni jɛkulu ninnu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ Mali bɛɛ ni a keleya ko ga ko olu kɔni tɛna jɛ ni a ye ko jɛkulu damadɔni kɔni ka wuli Bamakɔ kɔnɔna la k'a yɛrɛ k'a fɔ ko MINUSMA ka taa ko olu tɛna jɛ ni o ye ko MINUSMA bɛna waati min na ko jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni ye wele bila MINUSMA ma a ka na ko wa ko ni MINUSMA bɛ taa ko o kan ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔw la ni olu yɛrɛ kɔni ye a faamuya k'a fɔ ko nafa tɛ MINUSMA la jamana kɔnɔna la ko olu kɔni tɛ a faamuya fiyewu maa wɛrɛ kɔni kan'a fɔ ko i bɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan olu kɔni ka baara fɔ u ɲɛna o de kama ni jɛkulu ninnu kɔni u ye plainte kɔni don Ben le Cerveau kama ni ale kɔni ka fasoden jɛkulu ni o ye Yɛrɛwolo debout sur la rempart o ka wilikajɔ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ MINUSMA o ka taa ka bɔ Mali jamana kɔnɔna la hali bi ka hakilila jigin k'a fɔ ko juin kalo nata in kɔni na MINUSMA ale kɔni ka mandat kan ka ban Mali jamana kɔnɔna la ko ga mandat in ale kɔni tɛna kurakuraya ka sɔrɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni ma u ka yamaruya di an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce an ka kulomajɔ la aw k'an bɛn